الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل ربه حق جهاده حتى أتاه اليقين فصلوات ربي وسلامه عليه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمي الله سبحانه وتعالى تنو كألفو كبركة كنما نكشني نافع أكوجا يا كرا محمد صلى الله عليه وسلم أناك صدقه أناك صحابه أني مغمغ تغروكو فكتاسي القيامة جودوما أمي الله سبحانه وتعالى دلي أكام بلا جلين فرا وجمع كل سنومينكا على كان باتو كيلهم بلا جلين منه نؤمننا على كسرك جنة الفردوس الأعلى أمي الله سبحانه وتعالى دليل أكنا من نعبارة كيلوني أكنا من نكودم بالو كباراي أمي على دليل على كهمنا كبلا جلنا نغيا وتمنى كفى أمبل مو يانا غدو ولا نكونو anga ala tanu ala munyanke alislamiye anga ala tanu islamiyan nemaka anga ala tanu ala munyanke kiramantonye anga ala tanu ala kelebanchiyan nemaka islamiyan nema ale de kabu kateme nema bela jelenka ni ala ye fɛn bɛɛ lajɛlen k'i ye n'a ma latigɛ i ka kɛ silamɛ ye ɔ fɛn mun dir'i ma nin ye nafa t'a la mɛ ni ala y'i kɛ silamɛ ye hali ni kɛra fantan ye wallahi ka di ala ye silamɛya ale de bɛ laban an ka waso n'an ka silamɛya ye an k'an kun kɔrɔta n'an ka silamɛya ye an kana maloya n'a ye dɛ silamɛ caman bɛ maloya n'u ka silamɛya ye alisilamɛ caman bɛ yen u t'u kun kɔrɔta ni silamɛya ye ala y'i sugandi k'i kɛ silamɛ ye i kun kɔrɔta n'a ye ala y'o de kanu ye وربك يخلق ما يشاء ويختار itigi ala be dani kɛ dani kɔnɔ a be tila ka sugandili kɛ ma kana lahumul khiyara sugandili t'anw bolo mais ala de y'an sugandi k'an kɛ silamɛw ye an k'a fɔ ala ni ce an k'a fɔ ala ma barika foyi t'anw ma an k'an jija an bɛ se ka alijinɛ sɔrɔ n'o silamɛya ɲɛ cogo min na ka sabu kɛ silamɛya bɛ ka don forme kura dɔ kɔnɔ an ka jamana in kɔnɔ yan n'a tora ten a ko man ɲi dɛ a ko man ɲi dɛ diinɛ fitina ala k'an kisi a ma mɛ nin waati laban in na kuma bɛ ka caya alisilamɛya ani taabolo wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ
o ko yere yugu babagaw a cerenbagaw a fitne dadonbagaw a dow ye silamow ye yane ka wuli k'i bɛ mɔgɔ wɛrɛ defa a to yen a tigilamɔgɔ yɛrɛ ka kuma mun b'a kɔnɔ e t'a dɔn ni kuma dɔ taara k'o kɛ kuma jugu ye hali n'a sɔrɔ kuma in laɲini tɛ juguman ye anw minnu ko k'an ye silamɛw ye an kan ka jɔ an balimakɛ ye kira sallallahu alaihi wasallam a ko unsur akhaka zaliman aw mazluman i balima dɛmɛ kumana mun na a ye mɔgɔ tɔɲɔ i k'a dɛmɛ i k'a bɔ tɔɲɔni na wa kumana mun na n'a tɔɲɔna fana i k'a dɛmɛ k'a bɔ tɔɲɔni in kɔnɔ ko hali n'a ye mɔgɔ tɔɲɔ k'i k'a dɛmɛ i kana labila mɛ anw ta ye ka ɲɔgɔn labila sisan an k'a dɔn fana an ka danganiya n'a ye k'a fɔ diinɛ mun bɛ ala yɔrɔ ni ala bɛ jɛ n'a ye n'a b'o tigilamɔgɔ ka baara minɛ o ye silamɛya ye dɛ o ye kuranɛ kɔlɔjɛ ye dɛ o tɛ yɛlɛma dɛ ala ko inna diina inda allahi islamu diina ala yɔrɔ a m'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ yɔrɔ mɛ ala yɔrɔ o ye silamɛya de ala ma d'aw ma ko wa man yabtaghi ghayra al-islami diinan ala kira nalen kɔfɛ ni mɔgɔ min ye taabolo wɛrɛ ta k'i bɛ ala batu ni o ye mun tɛ silamɛya diina ye ala ko falan yuqbala minhu ale ala t'o minɛ ka bɔ i bolo ale ala t'a minɛ jɔn de bɛ se k'a minɛ e bɛ se k'a minɛ wa ala ko k'a t'a minɛ wa huwa fil akhirati min al khasirin a ko lahara don o tigilamɔgɔ bɛ fara mɔgɔ pɛrɛdilenw kan kira nalen kɔfɛ diina fila tɛ yen silamɛya diina de bɛ yen mɛ yanni ala kira kun kana sallallahu alaihi wasallam ala ye ciden dɔw ci a ye nabi ɲuman dɔw ci a ye sariya d'u ma o sariya mun d'u ma o baara waati kun ye u ka nabi ɲuman ka waati kɔnɔ mɛ kira nalen kɔfɛ baara t'o kan nabilahi nuhu alayhi salam ale ka waati la ala ko tugu ka k'ale ko ni mɔgɔ ma tugu a kɔ i tɛ silamɛ ye silamɛya kun ye nabilahi nuhu alayhi salam a kun bɛ fɛn mun kan kumana mun na a ye mɔgɔw wele ka taa ala ma a y'a seko damajira kɛ qala rabbi inni da'awtu qawmi laylan wa nahara a ko n tigi ala n ka mɔgɔw wele su ani tile falam yazidhum du'ai illa firara ne ka weleli mu jidi foyi la fo bɛ boli ɲɛ wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum kuma o kuma ni y'u wele yasa e ala ka yafa u ma ja'alu asabi'ahum fi adhanihim u b'u bolo kɔnɔ don gulo kɔnɔ u t'a fɛ ka kuma in mɛn wastaghshaw thiyabahum u b'u ka fini ta k'a biri u kunna wa asarru wastakbaru istikbara ala ye sɔran jigi nabilahi nuhu ana ka mɔgɔw fɛn mun tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ mɛ ala y'a fɔ sɔra wɛrɛ kɔnɔ ka k'o sɔra in ye a ko walaqad arsalna nuhan ila qawmihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama فأخذهم الطوفان وهم ظالمون فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين الله قال إنه هاتشك تاكا مغوما أبيكو ولكتا ألما سامبا كلي بدورو كاجه سان كمي كونتواني سام بدورو أما مغوچا منصر ومسون اللمانيا ونمو مفاتو فنا o b'a fɔ a ka mɔgɔw ye o b'a fɔ a denw ye nin cɛkɔrɔba in a kana a lamɛn dɛ fato de don a bɛ ka mun fɔ tiɲɛ tɛ atawasaw bihi bal hum qawmun taghun Allah subhanahu wa ta'ala ye nabilahi nuha yamariya k'a ka kulun dilan a bɛ k'o dilan n'o tɛmɛna a la u bɛ yɛlɛ a ma وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه
قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون نوتبنا لا وبيله بنا كما أكوما والله دون لا من يلا أو ما ينافع أو بك يلا أو ما تشبمنا ألا يا مريم كفوا فمدو كل سنة أجمع أنا مسلم أكو بلا جلنا دو كلون كنو أبي دونن كفه أدنى كمبي أكو دنى ما يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين أكون دي دو إيكا فرانكا كانك كافري قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء أكو أي كل جامو فلني نبنى يلو سافي وبنك شجيمة قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم أكاما أكو مغشتك كشبي دوينا فني على هنا مغمنا ويجوني منونا كلون كنو فحال بينهما الموج فكان من المغرقين جيويو دونا اوني نيوغانچه دين تورا جيكونو دين تولي جيكونو دين فايالا دين تيمبي فادو سكونا مدين سارة نبي الله نوح عليه السلام أي ألاويلي قال ربي إن ابني من أهلي أكو ألا ندين نسمو دودو وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين ألا كما تقولي قال يا نوح إنه ليس من أهلك ألا كن نوح مكي دينته كسبك إسلامي عليه كافري نوح كن إسلامي دين كن كافري إنه عمل غير صالح أكو بارا دو بارا ممي دين يمكن من يد إذن كما سكون يلادرو نبي الله نوح عليه السلام عليكم بمونك أواتي لا أودي كن إسلامي مهم ما تقولوا كافر يرح وتشيلهم بلا جلي على أننا في أنغل لمن ينوبه نين لمن يراني كله نيما لمن يني توي إسلامي هل نين لمن يرانا بلا جلي يكون نشيدن ونت لمن يناي على كو أي وتني قل الله سبحانه وتعالى كو كذبت قوم نوح المرسلين أكون نوح كم هو ويشيدن قالون تيجيا شيدن كده نشيرو منو نوح عليه السلام نبي الله إبراهيم كواتلا على كو بيكتو إبراهيم كو واتبع ملة إبراهيم حنيفا وعلى كو هل كرما تقول نبي الله إبراهيم كسراكو منون تقرا إبراهيم كو واتلا أولو كن إسلاموي منون ما تقرا كروت إسلاموي نبي الله موسى كواتلا بني إسرائيل كم منون تقراكو أولو إسلاموي أولو كشرا منون ما سونغا تقراكو نوي فرعون ناكا موي أولو كافروي أولو حلقة وكذلك نبي الله عيسى كواتلا منون تقراكو الحواريون أولو الإسلاموي إنافو على يوفانينا القرآن كون في سورة المائدة منو ما تباكو أولو كرا كافري أولو كرا كافري لا هردو الله سبحانه وتعالى أبنا عيسى يننكا كم كرا كفه يسكى دلجو كموكا أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله يا لا إدي أفوي كم غوي وه كافو وكا إيسا أنيبا كومني كوكبتو فيني كفر ألك نبي الله نوح عليه السلام أوافو ألنينا ما قلت نمو فهم فوي فيني يا مرياني فهموني إذن منون تقرأ إساكو ولكن إسلامي دون مغاوكو على دينا كلين جيه ودي إسلامي ولا تشيد ممبي واتي منا وبتقو إسلامي نكو نمو مما سوتاما ولي كافري أو على كرنا لين كوفه منون كميغا كورو على كن نمبلا جلين بانا
ayatugo ala kira ko sallallahu alaihi wasallam odla ala ko wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan ala kira nalen kofe ni mogo mun ye dina wore mine wal mashariya wore mine kibe baraka na munta kira tayne ala ko kale ta mine wallahi harado kibe fara mogo perde lenka jom se ko tigla mogo be perde kono ni arate wala amma fe ka mun fo ala ka dina o islamiyya de ma shite aljine soro kira nalen ko fa ni islamiyya inte ma shite aljine soro fi kallimani kira sallallahu alaihi wasallam udla kira ko hadisa kuna fi sahih muslim la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-ummati يهودي ولا نصراني ثم لا يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار أكون موشيتي مؤمن بالك كبار يمه أكم من توقنه أسلمنا كافري وكاكي يهودي والمن نصاري وتجلا موت اللي من يعني فين من تجنا على كراكا كوت تجلا موت بك تسمى دونكي كرا نالين كوفي يهودياتي نصارياتي اسلاميه دي بي ودي بي او قران ايا جيلون بي من بي كوفي دو كو اي كان موتوي كو فنا بك على دباتو او اي بادو غاتي مي علاكا على كو تشودي نصارى غوكولا سوره المائده كونو لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم ألكم مغو كافر يرى مغو منكم نبي الله عيسى على الدين ويجوني ها نيجوك مكاين ألكم مكان ده سورة المائدة كنا ما تشهد أبي سورة المائدة دايلة غافلة لقد كفر الذين چینا مغو کافر یرا مغو منون کو نبی اللہ عیسی علی الدین علامہ دوما دے لقد كفر الذين قالوا ان الله ثالث ثلاثه مغو کافر یرا مغو منون کو علی سبعی عیسی انا با ان سنت اسپری نی علاق مکان وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله يهوديه كو عزير على الدين كو كاسبك كاي التوراة بدرشا كونغولا وقالت النصارى المسيح ابن الله كريتشون فناغو كو عيسى على الدين على ذلك قولهم بافواههم اكون يكما يبافنوا داي يضاهئون قول الذين كفروا من قبل وبمغود لدغ مؤمن كافر كاكو اولونيه مغان كافر ما فكو دم كو ملكوي على دم سويوا على كو كوبه كاندون دي لدغ كافر بك كافر لدغ ني على كما كاي او نيمبه كوفه اما فكو مامبال ماكل لبلا مغويه ala ye nin fo mɔgɔ minnu kan an kan k'an balimakɛ dɛmɛ a ma kojugu fɔ dɛ a ko de k'u man ca u man ca fana jɔn de y'a fɔ jamana kɔnɔ ko silamɛw ye 95% n ko jamana gouvernement de y'a fɔ anw de y'a fɔ wa anw de ye recensement kɛ yan jɔn de y'a kɛ o minnu y'a fɔ olu de y'a yira k'a fɔ ninnu ka dɔgɔ wa duuru mun fana tora olu kelen tɛ dɛ fɛn wɛrɛw b'a kɔnɔ minnu ye boli batolaw ye dɔw wɛrɛ fana bɛ yen minnu tɛ foyi la n'a fɔra k'aw ka dɔgɔ sa n ko diɲɛ majorité ko de sisan majorité bɛ fan mun na fanga b'o de la silamɛ jamana in ye silamɛ jamana de ye wa a bɛ to silamɛ jamanaya la insha allahu ta'ala majorité bɛ minnu bolo yɔrɔ wɛrɛ mun tɛ silamɛya ye olu ka kiiri de bɛ pratiquer yen nɔ majorité b'anw bolo yan an ka silamɛya baara bɛ kɛ kɛnɛ kan an t'a dogo an ka seli bɛ wele panparanpan bɛɛ lajɛlen b'a mɛn ni mun t'a fɛ k'a mɛn i b'i tɛgɛ don i tulo kɔnɔ mɛ taa jamana wɛrɛ la mun majorité bɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo ye n'u tɛ silamɛya ko la i bɛ seli wele misiri kɔnɔ de a kan tɛ bɔ kɛnɛma a kan tɛ bɔ kɛnɛma mɛ o jamana ninnu na i b'a sɔrɔ silamɛw bɛ mɔgɔ mugan bɔ kɛmɛ o kɛmɛ o b'a sɔrɔ bɛ mugan bɔ olu ka ca o mɛ yan ta bɛ joli la n'a cayara 2 walima 3
buka baraka kene mangangu mewa manganta nuche amade ka kanuche bebi take yano otea adela ka me ka fo islameni awa fewere dina were mo keleke yawa amakeo me islamiya jugu ba fe ka fendo andi nyogonche on islami nyemo mo famia no tara kuma progotelen fo ni kuma progotelen fo ibe jabi de wala aka dangania na ka islamiya aka wasona ko islamiya aka kungorata na ka islamiya wa ama fo andala hal shinin mali islamiya jamana de majorité islamiya de o foli be dajeni wa anga dina ministry ala ka sara herala ka kena doka adela kan kuma info ako ade ka kuma en korate ka fa islami o de me fewere ka me mali islami jamana de ka sabu ke majorité islami de e am se ka nga islami ya to bo jamana kan chugo di mo de mado kama menu wala droit des minorités droit des femmes droit des enfants oh majorité droit tout le bolwa oh naw yoke aw jengana de kira sallallahu alaihi wasallam ako wa a'ti kulli dhi haqqin haqqahu ika bele jelenga hake dama majorité ka hake kan dama minorité ta kan dama chew ta kan di muso ta kan di demsalun ta kan di mais be droit de chew ka droit mewa droit des femmes droit des enfants wanimbe koye ko munun bora ko fe kana chongo anka ani munun te fangele ante tabi'a kele ante dina kele no uka jugo juguya anuka lada jugu anuka sharia jugu foko chongo anka anga sonaye jago ya wante sonaye de aman seko ke fo ala ka fe munke nim kunya kuma nyeblay kuma mu ama yere ladinaye ani ambal maslame belajele an kan kun korata nan islamiya yi an ga wasonaye an wala islamiya mun kono de an be ala deli an ga fatu islamiya yin kono wa jamana islamiya mun kun ba kono an be ala deli ala ka ajidi halsa an da be nyuma mun kun be ala ku segama ala ko jidi an ga tabiya nyuma mun kun be ala ku segama ala ku jidi wala men an ga wala na kono نودي أصول الإيمان في ضوء الكتاب والسنة لمن يجوسه أننا القرآن كنا تقومنا أن كرك السنة صلى الله عليه وسلم أن وجهه لتمسره أنكم وبعود كنا أن يجمع فو أو تمسره منو ولون جهه ليربط تقولن يغنا أمولو لكاسيسا ولا نتمنى أن يفلا فو ني على صنامة أمنا sabana fobi nan sera ka to dafa bi na ma se ka dafa ni ala sonama wala nan nata amena dafa asabana yi akuma kun cara jamana yi ngono ya meibo o kuma faso yi me an fe yan doronde wa illa itanin kuma yi me yoro were no de nabillahi isa alayhi salam alay jigini je labana wallahi min nabillahi isa majigi je tawli ayni lamade wallahi ni isa majigi je tawli ni isa majigi dajjal te sah o qur'an ayo na len ko fe hadisa na len ko fe on tenin kuma imbla ko dombaliya kuma yi وما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا مؤمنوك كما مغاك فوي نافر أننا على كوتا كرا كوتا بغا فنصونا فوي تكيريت غاوني نيوانجي على كو كرا كو أو أننا قرآن آية ولا أننا حديث ولا فمو فراكونا أنغو فو نيوانجي maintenant kuma janyala ka sabuke amado ngafo kuma mumba ka kodombaliya kuma do wala qur'ana falen wala kera ka kuma chama mbaka don baga fana kuma naka don baga fancha mambe wahala ngam maliki ya don baga baw bela jele kuma naka u ya fo jien wuli tamasira kono
jewli tamasire folo folo mbambolo odi nuzulu Isa ibn Maryam alayhi salam. Isa Maryam de alika jigini kabo sanfa kana dugukolo kan o ye jewli tamasire do ye ani jewli wati manja. Nabi ɲuman bɛ yen walima ciden o ciden bɛ yen a bɛɛ lajɛlen ye muso furu kɛ, a bɛɛ lajɛlen cira san 40. Nabila Isa Ala y'a kɔrɔta ka taa sanfɛ k'a sɔrɔ a si ma san 40 sɔrɔ, wa a bɛ n'o san 40 dafa. A bɛ Masihu Dajjali faga. Dajjali mun kibaruya fɔra darisu tɛmɛnen in na. A bɛ kiiri tigɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dugukolo sanfɛ, a bɛ tilen, nafolo bɛ caya, jogo ɲumanya bɛ na. A nana mission mun kama n'o banna, Ala b'a ni minɛ, Ala b'a ni minɛ. Kira sallallahu alaihi wasallam a ko n'a nana courant mun bɛ chrétienw bolo a b'o bɛɛ kari, a b'o bɛɛ lajɛlen kari. Wakadhalika a bɛ lɛw bɛɛ lajɛlen faga, lɛ mun bɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo minnu tɛ silamɛ k'a b'o bɛɛ lajɛlen faga. A bɛ kɛ kiiritigɛla ye kira ka sariya kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam. A bɛ tilen ko waati la nafolo bɛ caya kosɛbɛ, kira y'o fɔ an ɲɛna sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ko Isa ka kibaruya la, wa innahu ika dɔn k'a fɔ Isa jiginin dugukolo sanfɛ diɲɛ laban na la ilmun lissa'a, o ye diɲɛ wuli tamasire. Ni aya in bɛ suratu Zukhruf kɔnɔ, a aya numéro ye 61. 61. A bɛ ninnu dɔw sɛbɛn aw bolo, n'aw tilala aw bɛ segin ka taa filɛ, ni mun tɛ arabu de, i bɛ taa faransɛ laman kalan, i b'a dɔn k'a fɔ ko mun bɛ yen. Suratu Zukhruf aya 61. Ala ko wa innahu, i ka dɔn k'a fɔ Isa jigini diɲɛ laban na la ilmun lissa'a, o ye diɲɛ wuli tamasire. Fala tamtarunna biha, kaw silamɛw kana siga la dɛ. Anw ma da siga yɛrɛ ma, an y'a galontigɛ yɛrɛ bi. Isa alayhi salam kumana mun Ala y'a da, ba b'a la fa t'a la, yala o man gɛlɛn ka tɛmɛ Isa ka segin ka na kan wa? Jumɛn de ka gɛlɛn? Danni fɔlen de ka gɛlɛn dɛ. O de la Allah subhanahu wa ta'ala ko la khalqu samawati wal ardi akbar min khalqi nasi. A ko sankolo danni ani dumakolo o de ka gɛlɛn ka tɛmɛ adamaden danni kan. Nabila Isa alayhi salam a ba tɔgɔ de ko Maryam, fa t'a la, o tɛ ya? O de ka gɛlɛn walima Ala k'a kɔrɔta ka tila k'a segin ka na, jumɛn ka nɔgɔ? Dan de ka gɛlɛn ka tɛmɛ seginni kan. Ala k'an kunu, o de ka nɔgɔ, walima Ala k'an dan, o de ka nɔgɔ, o de ka gɛlɛn. Jumɛn ka gɛlɛn? Danni fɔlɔ in, o de ka gɛlɛn ka tɛmɛ kununi kan. Dɔnnibaga caman tafsiriw kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ni aya in kɛ dalilu ye k'a fɔ Nabilahi Isa alayhi salam a balolen don Ala fɛ cogo mun ka di Ala ye, wa a bɛ jigin fana. Ala de ko a bɛ jigin, a bɛ jigin hali n'o ma diya mɔgɔ dɔw ye, hali n'o ma diya mɔgɔ dɔw ye. Anw tɛ Ala kumakan bila mɔgɔ kama, an tɛ kira kumakan bila mɔgɔ kama. Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Ibn Abbas mu kira bɛnɔgɔkɛ den don, ale ni kira jɛra, o bɛ ye du kɛlɛ mɔgɔw ye. Kira sallallahu alaihi wasallam a ye duwawu k'a ye, a ko Ala ka kuranna faamuya d'a ma. Kuranna tafsiri mɔgɔ si m'a faamuya diɲɛ kɔnɔ i n'a fɔ Ibn Abbas. Ale ye nin de fɔ fi musnad al-imam Ahmad, qala ko wa innahu la ilmun lis-sa'ati fala tamtarunna biha huwa khuruju Isa ibn Maryam alayhi salam qabla yawm al-qiyamah. A ko Nabilahi Isa ka jigini ye dugukolo sanfɛ
yani jiya kauli yala ibn abbas ga kuma amo bla mo rewa mo alakira do awkai aku allahumma faqihu fi din ala fam ya dinala wa allimhu ta'wil qur'ana qoro ikala kalawla ibn abbas ga kuma dini radiyallahu anhu wa arda aya werobe alako ma qataluhu nabillahi isa uma faga wama salabuhu uma genge munun ka sara alako ma qataluhu uma faga uma genge walakin shubbiha lahum alay ajata ka damo were ka kuyo de faga ni alako makai alako were wa in min ahli alkitabi ako kitabu dungo shite illa la yu'minanna bihi fokan liman yani nabillahi isa qabla mautihi yana kasa gafon nabillahi isa bena mun be gafo isa tena de ala ko shite sa fokan liman ya gafo nabillahi isa bena na ni ala kuma kayde ne kuma kante mfa kuma kante mo kuma kante ala kuma kande ina be qur'ana kono mun go kate ubado gafo nembe وما قتلوه وما صلبوا ولكن شبه لهم وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته كده صلى الله عليه وسلم أكو حديث من أنا بخاري مسلم كنو والذي نفسي بيدي ينكلي على الله ننم على منبلو لو شكن أن ينزل فيكم ابن مريم أكو wati kuntala tejanya maryama di obena jigi auka hakaman kiritige baye kiraka shariaka adlan klinika fayuksir الصليب قرام مكرجون كان ابو كري ويقتل الخنزير لفلو ابو لفغه ويضع الجزيه مؤمن بكافريا أبي أماني دوكا وسرح ويفيض المال نفلو بجايا كسبه حتى لا يقبله أحد مغشي تسر مؤمن نفلو يمنه مؤمن نفلو يمنه أما المو نمبلا جلن كفر حديثا من أنا إساكا جينا بي حديثا بيولون لابو أولا أننا ننغفيني ka fen do fawye adola amadil ka fen munu me isaka kola ibn jarir at-tabari aka tafsir belel bayin kono adola mon nun ka doni mase tafsir at-tabari kalanima ukata tafsir at-tabari daile tafsir at-tabari ibn jarir at-tabari rahimahullah kumana ni ayan nunka أكو وأولى هذه الأقوال كوكما سهرما كافو نبي الله عيسى أبيجي عليه السلام أكو معنى إني متوفيك قال كلنا فو إني متوفيك أكوري ميه أي قابضك من الأرض مني كرتا كبو تشلا كتاسانفه نايب نجري كما يده نكما يفورا kacha san keme kononton ye walma san keme shegi san keme kononton ka chawi amina fo kamena nun kuma nun galantiya bi amina fo kamena nun kuma nun galantiya bi nin kacha san keme kononton ye nin kuma mu forasa warafi'uka ilayya أقول لكم مني كرة كتامة لتواتر الأخبار عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال كوكا سبق كبارية من على كرا صلى الله عليه وسلم ينزل عيسى بن مريم فيقتل الدجال أكو عيسى بن مريم أبي جيجي جين لبانا وعليه بالدجال فغا نئيس منا دجال تسا وني دجال ما سافنا جين فنا تولي نئيس فنا منها جين فنا تولي وجيه فانا بولده ابن كثير رحمه الله تعالى وكسن تفسير ابن كثير من آية تفسير الله أكو تواترت الأحاديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه أخبر بنزول عيسى بن مريم أكو كباريا وتشايرة
منن مننا على كرلا صلى الله عليه وسلم كافو النبي الله عيسى أبنا جين قبل يوم القيامة كقول لا هردوني وكفى ذكر أكثر من 18 حديثا أي حديثة تنشيغين فوق يرلا أكا تفسير كنو تفسير ابن كثير وتتفسير جايد أكاني آية تفسير لا أي حديثة تنشيغين فوق تا حديثة تنشيغين كلاين أو مهم دوير فورورة سلي ورلن كفى أنو فنفوا كومي على كم بسوابهم الله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل إنك حميد مجيد اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة الإمام ابن جرير الطبري رحمه الله أكا تفسير كنو ابتاكا نكما يسرو أكا توم سبانا كنو باجي كمفلا أني بي كنو تو أني كله ابتاكا نكما يسرو توم سبانا مجلل سبانا page 291 ibtani kuma isore okofe tafsir al-Qurtubi malika kuma kala yande may bita alika tom nanna page keme o ibta kuma sore mun ka chani ibn Jarir tay amma ibn Kasir ta ibto soro tom wolon blana kono a page 223 kɛmɛ fila ani mugan ani saba i bɛ taa nin kuma ninnu sɔrɔ yen ani a de hadisa 18 min fɔ ye ka bɔ ala kira yɔrɔ sallallahu alaihi wasallam i bɛ t'o bɛɛ lajɛlen kalan yen i bɛ t'o bɛɛ lajɛlen kalan yen o kɔfɛ al-imam al-allama Siddiq Hasan Khan rahmatullahi alayhi عليه كما دفو أمو كلان يورلا كو والأحاديث في نزوله كثيرة أكو حديثا منونانا كافو النبي الله عيسى بيجي عليه السلام أكتشا ذكر الشوكاني منها 29 حديثا أكو إمام الشوكاني عليه حديثا مغا أني كوننتون فو الله مغا كوننتون وكفى أكو أكلنا حديثا بلا جلين فو أكو وقال جميع
ما سقناه بالغ حد التواتر كما كامنو فورا كو سيرا يرولا أدم أدم ما سيجالا جنوي كاسوسو كما لا يخفى على من له فضل اطلاع كو كاسبوك مغمو ني علي دوني ديما دوني كونو إبسكا ريشيرشي كي إتسكا سيجا كوينا مني كما نيكون في كاسو إما ريشيرشي كي إما نينيني أو إبسكا بوكو يهكلي ما سواما مني سيجا كتا ريشيرشي كي كتابو كونو هل ني كتابو تيبولو تا كتابو تيبو في كتا كلا إبتا سوري أكان كما يبقى كتابو كونو الإذاعة أباجي كما أني وورو مالك عبد المغبد بي الغماري رحمه الله ألفنا كمانا مسألة إنك أكو وقد ثبت القول بنزول عيسى بن مريم من غير واحد من الصحابة أكو كافو عيسى بيجي قرآن آية تامن نالا كانوا بلا كرفة كو حديثة تامن نالا كانوا بلا كرفة كم كامل نكرة الصحابة تامن بلو منو ne ala kira balola ɲɔgɔn fɛ waati kelen minnu ni kira ye diinɛ lase ɲɔgɔn fɛ kuranna jiginna minnu kan k'u to ala kira nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam ko caman fana y'a lakali wa kadhalika minnu nana olu kɔfɛ wal a'imma an ka alimamibaw an ka ɲɛmɔgɔbaw alimamiba naani bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen ko nabila isa bɛ jigin ko siga t'a la ko ni mɔgɔ min sigara la k'i ka silamɛya bɛ tiɲɛ al-imam abu hanifa الإمام مالك الإمام الشافعي وأحمد بلا جلن بناك رحمة الله عليهم أمن لكم أبلا مغيي مغم كلاوا أيان توبلاوي والله ولوك أبو أمولو مي ألا كابو أمولو كتمولوكا كرا كابو أمولو كتمولوكا كنا آية وبي حديثة وبي أنتو بلا مغيي من سائر المذاهب على ممر الزمان إلى وقتنا هذا ko ka ta sahabaw ka tile la fulu ka waati san 900 u ni ɲɔgɔn cɛ a ko waati ale ma deli k'a mɛn k'a fɔ ko mɔgɔ sɔrɔla mo ko isa tɛ jigin lakin hadisa mu fɔra a hadisa a ko tawatara hada tawaturan la shakka fihi بحيث لا يصح أن ينكره إلا الجهلة الأغبياء أكو ما ينقل ما يافو تقول نبا فتح أكو حديثا منو نالا تايرا كجهم أكو موشي تسرو مغمن ننقل انتقيا كسيقولا إلا الجهلة فناكرا كدوم بلوية الأغبياء لغلغتو الذي يافو أيافو تقول من يافو تح ma fɔ mɔgɔ ye kodɔnbali ye ma fɔ mɔgɔ ye lagalagatɔ ye mais kitabutigi ye kuma fɔ cogo min na n y'a fɔ cogo la ka sabu kɛ ale bɛ a dabali bɛ ban ni aya ninnu kɔfɛ ni hadisa ninnu kɔfɛ mɔgɔ ka sɔrɔ mɔgɔ min b'a fɔ k'a bɛ nin nkalontigiya وقد ذكر من رواه من الصحابة فعد أكثر من 25 صحابة من يعاكلي akacha sahaba muga ani duruye mu'minu ya alaka likabulu bolo akacha mo bisaba min at-tabi'in qur'ana aya ube hadisa ube sahaba ga kuma be tabi'ina ga kuma be almanbanani ga kuma be dolma ga kuma be nimbela jelen ko famba famba siga ay ante sigala abe ke siga foitala abe na mana jete wuli وكذلك الشيخ محمد أنور شاه الكشميري رحمه الله كتابه دوالي بولو التصريح بما تواتر في نزول عيسى عليه كتاب السبولة فذكر من 70 حديثا أي حديث بيولم لفو كتاب ينكونو كتاب توقو التصريح بما تواتر في نزول عيسى بن مريم حديث بيولم لبو كتاب ينكرو يبسنغ توما وكذلك عون المعبود سنن أبي داود عليه شرحه ابتوك النفل أتكلموك وتواترت الأخبار عن النبي صلى الله عليه وسلم في نزول عيسى بن مريم من السماء أقول كباريو تشرنا كباريو تشارا من مولا أرك رايرو كافو النبي الله عيسى أبي جيه
نافر كله كابو سانفه قال كره صلى الله عليه وسلم أكو وهذا مذهب أهل السنة مؤمن تقرأ على كره صلى الله عليه وسلم أبلا جلنا هكذا ينكافن النبك. وقال الشيخ أحمد شاكر نزول عيسى عليه السلام في آخر الزمان مما لم يختلف فيه المسلمون. أكو عيسى جيني كابو سانفه جيل لبانا أكو يفين إسلامي ومن يغفن يالا. أحمد شاكر فاتورات تمسامبيو روكا والمسامبيو لولا كو كاكوني كو إسلامي ومن يغفن سالا okoro ko nyogo soso malani kuma kurai dina kono suna kunte mese ngaga kuma inkala ako nuzul isa ka jigini fi akhir az-zamani jelabana mimma lam yakhtalif fihi al-muslimun ako islamu man nyogo soso ala islamu man nyogo soso ala mbela jelen ko fe ako لورود الأخبار الصحاح عن النبي بذلك كسبق كبارية سهل ومبورا على كرا يرو من مبوفو وهذا معلوم من الدين بالضرورة أكو يسجيني فيني دينا كنو مغبو بالضرورة أما سيكا دلونينا لا ألكم أكون في الكراكم أكون في صلى الله عليه وسلم نكمي ابتاسروا أكا حاشية على تفسير الطبري إباسرو تمورنا كنو باجي كمي ناني أنا بيورو 460 في تعليقه على تفسير الطبري ابتاني كما يسري والله نعم قام بدون موقع كما فننا حالي دوكو ناتا تانكلا كما منوفورا نبي الله عيسى جينيك عليه السلام إذن isa jigini ni mogo mi anda kari ga islam bi tiende korona aya jele umbala hadisa jele umbala korona aya jele umbala hadisa jele umbala. الإمام الطحاوي رحمه الله تعالى أمكم لبنا لك كماي أكو أكا عقيدة الطحاوي يكونوا ونؤمن بأشراط الساعة أكو أسلامو أمل لمنيا نجي ولد تمسروي من خروج الدجال كاتا الدجال بوليلا ونزول عيسى أن عيسى كجيني ابن مريم من السماء كابو سانغولولا ألف أنا كان نكما ينفورا أنا بيجي أبي سانك مشيجي أنا بيو ربو ما أحمد شاكر كو كسلامي وما نيوفون ونيوالا إذن مغني مغمان نيوفون سما نينوفه ambe ala deli ala kambe sawbam ambe mo foni yorola dina kibariya nambe kuma anga nyini folo yana ma afla kono kata kuma te abeke sababu ye kana ni kuma fla foye ka fo ajelo no bishini afinendo mais mo beta ko nyini ka recherche ke o tigila mɔgɔ tɛ presse ka kuma walima ka fɛn dɔ nakari k'a sɔrɔ i m'a kalan o n'a sɔrɔ a ma kalan i bɛ taa segin nin gafe ninnu ma kuma mun fɔra a kɔnɔ i n'a dɔn k'a fɔ i bɛ fɛn mun kan o ye fili ye isa jiginni o ye diɲɛ wuli tamasire ye wa ale de bɛ dajali faga ni mɔgɔ mun ɲɛw nakari a bɛ kɛ sababu ye k'i ka silamɛya tiɲɛ ala kana n ka silamɛya tiɲɛ ka sabu ke niyo ke iye qur'ana aya galuntigeya iye kira galuntigeya sallallahu alayhi wa sallam ni mo min du yo ke ikado ga fa islamiya jena ambe ala deli ala kambe sawbama ambe ala deli donina fama ala ko no yambe la jelenye ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ألا كم بدوكم نته.